fila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw minnu bɛ yen k'a bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fantan ani naani an ka foli an'an ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ka jira aw la nin y'a ka émission sigilen aw ye émission min bɛ sigi aw ye waati bɛɛ lajɛlen Tunkan ma nɔgɔn Tunkan ma nɔgɔn ye émission don a dabɔla yaasa kokɔrɔ minnu bɛ yen ni o dogola aw la san caman ka se ka o bɔ kɛnɛ kan k'o da kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ka a ye panparanpaki an mɔkɛw ka taasira kɔrɔ an bɛnbakɔrɔw ka taasira kɔrɔ o min dogola an na ni o filibantiya min y'an sɔrɔ Tunkan nana pour que k'o lakiliya k'o ta k'o da aw ɲɛkɔrɔ Tunkan sigikun ye nin bɛɛ an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ maa min kɛla nin baara in bɛɛ sababu ɲuman o de ye an fa n'an ka cɛkɔrɔba a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara ale min kɛla nin ko in bɛɛ sababu ɲuman ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ an bɛ maa min ka dɛmɛ kɔnɔna na bi ale ye maa ye maa min ni téléphone feerelaba don Malitel da la ni sera Total direction générale kɔnɔ n'i ko ko Madu Sakɔ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Motiba n'i ko k'ale ka yɔrɔ bɛ fan o fan mɔgɔw b'i tɛgɛ minɛ ka se n'i sela ye i mago bɛ téléphone faso o faso la iPhone téléphone dagɛlɛn fɛn o fɛn bɛ n'i mago b'a la ni téléphone o téléphone bɛ k'i mago b'a la n'i sela Madu Sakɔ fɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Motiba n'i sela ale fɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ wasa kosɛbɛ Motiba a bɛ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn feere téléphone feerela a bɛ ordinateur feere a bɛ kɔdi bɔ téléphone fana na ni kɔdi donna i ka téléphone na n'o y'i kamana guwa n'i sela Motiba ma a ka ca Ala fɛ maa b'a bolo dankɔrɔbaw b'a bolo olu bɛ téléphone kɔdi bɔ k'a bɔ pewu f'a bɛ k'a yɛrɛ ko téléphone ni kɔdi ma deli ka na fiyewu Motiba i mago bɛ téléphone façon o façon la n'i taara Motiba ma an y'a fɔ aw ye cogo min na an bɛ établissement Sakɔ frère la n'o de Muhamadu Sakɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn Motiba ale ka dɛmɛ kɔnɔna na an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi téléphone feerela ba don téléphone feerela min ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn n'i sera Malitel da la station Total direction générale la n'i ko ko ka Motiba ka yɔrɔ f'i ye maaw b'i tɛgɛ minɛ ka se ɲininkali saba bɛ an bolo ɲininkali kelen o kelen Motiba ka dɛmɛ na n'o de ye établissement Sakɔ frère Motiba ka dɛmɛ na ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi ba kelen bɛ o bɛ d'i ma ɲininkali fɔlɔ an ko nin ye fɛn jumɛn de ye ale fan bɛɛ de ye da ye ɲininkali filanan an ko kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ yen n'ale ka jan ka sogo jiri bɛɛ kan ɲininkali sabanan n'a laban tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na ni ɲininkali saba de bɛ an bolo a kelen o kelen ba kelen bɛ d'a tigi ma établissement Sakɔ frère ka dɛmɛ kɔnɔna na n'o de ye Motiba ale ka yɔrɔ la ale filɛ nin Malitel da la station Total kɛrɛfɛ n'i sela ye général la n'i ko ko ka Motiba ka yɔrɔ jira i la maaw bɛ n'a jira i la ordinateur ani téléphone façon o façon bɛ yen n'i sela da nɔgɔma na i b'a sɔrɔ yen n'Ala sɔnna a ma n'a tigɛla min na maaw n'o ye an ka tɛmɛ ni baara ye. Bukan tɛ. A man tɛ. Basi foyi t'e la. Walahi n b'Ala tanu yɛrɛ de. Motiba i b'a dɔn wa? Motiba n jɛ ɲɔgɔn don a mɛnna ɲɔgɔn kan. Nin gɛlɛyaba in na ne ye ba kelen d'e ma fufala k'i nisɔndiya jumɛn o nisɔndiya b'e bila min? A nisɔndiya bon ne bɛ taa so sisan parce que n nana nasɔngɔ ɲini dɔrɔn de la. O ti baasi ye ni kabako fɛn dɔ de ale fɛn in fan bɛɛ de ye da ye fɛn in fan bɛɛ de ye da ye fɛn jumɛn ye? N ma faamu i bɛ segin kuma kan. Fɛn dɔ de b'an bolo a fan bɛɛ de ye dabara ye nin fɛn in kɛn bɛ k'an kamana guwa n'i y'a jaabi sisan ba kelen bɛ yen n b'o d'i ma fufalaki hali ni ma n fɔ o ka di n ye. A fan bɛɛ ye dabara ye bon ne kɔni y'a jateminɛ nafigiya de o dɔrɔn de don nafigi. Nafigi kɔni tiɲɛ don nafigi fan bɛɛ dabara n'i y'ale ye dɔrɔn i ye kuma de i ɲɛna Ala k'an kisi nafigi jugu tɔɔrɔ ma k'an kisi maa jugu bɛɛ tɔɔrɔ ma o tuma na nin kɔni Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na han Iri Baraji merci. An cɛ basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ yan. An bɛ yɔrɔ jumɛn na bi? An bɛ Motiba ka yɔrɔ la. Motiba bɛ jumɛn kɛ? A bɛ téléphone ni puce de feere. A bɛ téléphone ni puce ni carte ni ordinateur Motiba bɛ ale feere n'i b'a fɛ ka yɔrɔ dɔn station Total direction générale la n'i sera ko Motiba ka yɔrɔ bɛ min maaw b'i tɛgɛ minɛ ka n'a jira la o tɛ tiɲɛ ya? Nin gɛlɛyaba in na ne ba kelen d'e ma nisɔndiya b'i bila min? Nisɔn ne bila yɔrɔ jan la. O ti baasi ye kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ yen n'ale ka jan ka sogo jiri bɛɛ kan o ye jiri jumɛn kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ yen n'a ka jan ka sogo jiri bɛɛ kan? Sebe. Sebe. Sebe o tuma i ti wari fɛ ya? Sebe de. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na Iri Baraji ya merci. An cɛ. Ça va bien monsieur. N yɔrɔ basi foyi t'e la yan? Alhamdulillah rabbil alamin Ala tanu. Ne ko an bɛ yɔrɔ jumɛn na i tɛ n bilasira n'o ya? On est chez Sakɔ électronique ou Sakɔ et fils. N'o de ni bɛɛ b'a dɔn ko Motiba a filɛ nin ye n'i sera Malitel da la station Total yɔrɔ la n'i sera ko ka Motiba ka yɔrɔ jira i la e ko maa bɛ yen min t'a dɔn ne ye? Non a dɔnnen don fan bɛɛ yan fan fila. Ale bi téléphone ni ordinateur
o dankɔrɔba don o tɛ de ɲininkali dɔ bɛ n bolo ka tɛnku na n'i y'a jaabi Moti Ba ka dɛmɛ kɔnɔna na n'a ba kelen d'i ma o bɛ diya i ye wa? Kojugu. Tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na tɔrɔsi ale tɔgɔ bamanankan na tɔrɔsi. Bon bamanankan na an ka Segu yan fan fɛ bon tɔrɔsi an t'a dɔn la an b'a dɔn futina yelen de la futina yelen an bɛ se ka fɔ cogo la comme tɔrɔsi o tubabukan ye bon an fɛ bamanan futina daga ou bien futina yelen an b'a dɔn de la Segu yan fan la. I ka nin kuma in ye tiɲɛ ye tɔrɔsi bamanankan na bamanan dɔw b'a fɔ ko futina yelen dɔw bɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ a la mais nin tɔgɔ bɛɛ la i bɛ taa sɔrɔ an bɛ kelen de ta a la n'i ma s'o ma an b'a fɔ k'i m'an ka ɲininkali jaabi n'o tɛ i ka jaabi ka ɲi kosɛbɛ nka an kɛn bɛ ka min kɛ a jaabi e ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na han merci. Aba n y'a dɔn basi foyi t'e la. basi foyi tɛ yen. An bɛ yɔrɔ jumɛn na yan. Bon an bɛ Bamakɔ kura yan. Yan ye yɔrɔ jumɛn yan kɔni yan yɔrɔ jumɛn. Moti Ba ka yɔrɔ. Moti Ba téléphone feerela waraba don ordinateur i mago bi manjima fɛn o fɛn ni sen y'i se yan i t'i nimisa fiyewu tari de o tɛ tiɲɛ ya. O ye tiɲɛ. Nin gɛlɛyaba in na ne ye ba kelen file kan o bɛ diya i ye wa. A bɛ diya n ye. Kabako fɛn dɔ de b'an bolo ale fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye a fɛn in fan bɛɛ ye dabara ye o fɛn jumɛn ye. Bon ne t'o dɔn. E t'o dɔn ne bɛ fɛ ka ba kelen sɔrɔ n bɛna filanan tɛnku i la kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ n'ale ka jan ka sogo jiri bɛɛ kan. Sebe. Sebe o tuma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na han nin kɔni ye ba kelen talen k'e dɔn merci. Merci an ce. A b'an ce. Basi foyi t'i la. Basi foyi t'i la alhamdulilayi. Bi an bɛ établissement Sakoyi Frères de ka dɛmɛ kɔnɔna na bi n'o de ye Moti Ba ka yɔrɔ ye ale filɛ nin ye n'i sera Essence Total la direction générale la n'i ko ka Moti Ba ka yɔrɔ jira i la maaw b'i tɛgɛ minɛ ka n'i bila a bɛ téléphone ni ordinateur de feere Moti Ba y'an wele ka n'aw nisɔndiya o diyali diyara n ye fo k'a faga. n bɛna wari de d'i ma o i ti ɲɛ ma i ka tɔrɔsi tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na n ka ba kelen d'i ma fu. Bon tɔrɔsi bamanankan na bon ne t'a dɔn. E tun bɛ jumɛn dɔn. Ne b'a dɔn tɔrɔsi la parce que ne wolola k'o de sɔrɔ n fakɛ da quoi. Ko ale b'a dɔn tɔrɔsi la nin fana ye tiɲɛ i ka nin kuma in ye tiɲɛ nka ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na han tɔrɔsi bamanankan kɔni bɛ yen ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Ne b'an ce. Nse. Kɔri basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ yen. An bɛ yɔrɔ min na n'o de ye Moti Ba ka yɔrɔ e y'a ka client dɔ yɔrɔ. Awɔ. Nin gɛlɛyaba in na ne ye 1000 d'e ma yɔrɔ o kɔni bɛ diya i ye. Awɔ. E bɛ se ka fɛn dɔ fɔ nin fɛn min fan bɛɛ da ye nin fɛn dɔ de ye ne bolo a fɛn fan bɛɛ de da ye fɛn jumɛn. O ye téléphone ye bi. Téléphone. Téléphone fan bɛɛ de da ye nin ye tiɲɛ ye téléphone fan bɛɛ da ye nka anw kɛn bɛ ka min ka jaabi e ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na merci. Ne b'an ce. Nse somɔgɔw. N y'a dɔn basi foyi t'e la. Basi foyi tɛ n na. An bɛ Moti Ba ka yɔrɔ la o diyali ye. O diyara n ye kojugu. Moti Ba ale filɛ nin ye Malitel da la ni sola ye Essence Total yɔrɔ la n'i ko ko Moti Ba ka yɔrɔ bɛ min o yɔrɔnin bɛɛ la maaw b'i tɛgɛ minɛ k'i se a bɛ téléphone ni ordinateur de feere ɲininkali dɔ bɛ ne bolo ne ba n'i y'a jaabi ba kelen bɛ yan n b'o d'i ma nin gɛlɛyaba in na o bɛ diya i ye wa. O bɛ diya n ye kojugu. Nin ye fɛn dɔ de ye ale fan bɛɛ de da ye o ye fɛn jumɛn ye. Wa o ye adamadenya ye. Adamadenya o kɔni ma sɔrɔ ne ba n bɛna ɲininkali filanan tɛnku i la tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na tɔrɔsi. Tɔrɔsi yele kɛ lumière. Ko lumière ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na merci ba an ce. An b'a ce. N y'a dɔn basi foyi t'e la. Tɔɔrɔ foyi tɛ alhamdulilayi. Nin gɛlɛyaba in na ne ye 1000 d'e ma o nisɔndiya b'i bila min. A bɛ diya n ye kosɛbɛ vraiment nasɔngɔ ɲuman. Ala k'a nɔgɔya ni ye kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de ka jan jiri bɛɛ. Jiri min ka jan ni jiri bɛɛ ye ne t'o dɔn tiɲɛ. E t'o dɔn i ti ɲɛ mɛn ka tɔrɔsi tɔgɔ fana fɔ n ye bamanankan na. Tɔrɔsi fitinɛ yelen. Fitinɛ yelen nin fana ye bamanankan dɔ ye nka an kɛn bɛ ka min ka jaabi e ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na merci. An ce. N b'an ce. N y'a dɔn basi foyi t'e la yan. Basi foyi tɛ n na yan. An bɛ yɔrɔ jumɛn na yan. An bɛ Malitel da de la. Malitel da la Moti Ba ka yɔrɔ tɛ yan. Nin gɛlɛyaba in na ne ye ba kelen suure kan o nisɔndiya b'i bila min. Nisɔndiya ka bɔ. I ti ɲɛ mɛn ka tɔrɔsi tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na. Tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na Dibisɔgɔ. Dibisɔgɔ. Tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na Dibisɔgɔ. N terikɛ sɔɔni i tun bɛ n ka question in sɔrɔ sɔɔni dɔrɔn i t'i banba dɔɔni. Bon ne bɛ min dɔn a la o Dibisɔgɔ de. Dibisɔgɔ
an kɛmɛ ka min ka jaabi ma so ma dɔɔni ala ka sɛwɛrɛ jira an na i y'i cɛsiri han maa ma deli ka ɲɔgɔnna fɔ yan o merci an ce ça va n y'a dɔn baasi foyi t'e la wala baasi foyi tɛ na mais ala kana baasi kɛ ani si la an bɛ Moti ba ka dɛmɛ kɔnɔna na bi établissement Sako et frère téléphone dagabanaw ordinateur dagabanaw ani piisiw a bɛ nin bɛɛ feere ni sela a ka yɔrɔ la ayi nɔgɔya ko dan don yɔrɔ e kɔni b'o kalama kɔni kalama kojugu awɔ mun yɛrɛ baara wa nin gɛlɛyaba in na ne ye 1000 d'e ma o nisɔndiya b'i bila min non 1000 kɔnɔ bi kɔni ne y'o sɔrɔ alhamdulilayi tabarikala ala k'o nɔgɔya ni ye nin ye kabako fɛn dɔ de ale fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye nin fɛn in fan bɛɛ ye dabara ye o fɛn jumɛn ye fɛn bɛɛ fan bɛɛ dabara ye non tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn karamɔgɔ ne bɛ fɛ ka 1000 sɔrɔ kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ yen n'ale ka jan ka sogo jiri bɛɛ ka ye sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri mun bɛ yen mun ka ja ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan kungo kɔnɔna na bon ne bɛ mun dɔn o ye cangara de ye o y'a jumɛn ye cangara y'a jumɛn ye cangara ka jan dɛ o ye yiri sugu dɔ de ye a bɛ kungo kɔnɔ o ka jan dɛ ala ka sɛwɛrɛ jira an na merci an ce an ce n y'a dɔn baasi foyi t'i la baasi foyi tɛna hɛrɛ kɔ nin gɛlɛyaba in na ne ye 1000 d'i ma o nisɔndiya b'i bila min kosɛbɛ kosɛbɛ o nisɔndiya kɔnɔ o ye nisɔndiya dan ye ala k'a nɔgɔya fɛn dɔ de bɛ an bolo ale fɛn in fan bɛɛ de da ye o ye fɛn jumɛn fɛn fan bɛɛ da ye tiɲɛna o fɛn m'o si dɔn i ti tɔrɔsi tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na tɔrɔsi tɔgɔ tadun taju tadun o y'a tɔgɔ bamanankan na n'o fara n ka dɔnta kan mais ma far'i la kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ n'a ka jan ka sogo jiri bɛɛ kɔ jiri jumɛn banasu banasu ala ka sɛwɛrɛ jira an na i ni baraji merci an ce an ce n y'a dɔn baasi t'e la alhamdulillah an bɛ ala tanu e yɛrɛ b'a dɔn wariko ka gɛlɛn nin waati in na dɛ gɛlɛn sisan dɛ tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ 1000 sɔrɔ baara o baara la i kɔnɔ karisa dɛ wallahi o bɛ diya n ye dɛ bi kɔni ni ne y'o sɔrɔ buramuso ni denmisɛnninw olu bɛ duman don min n'ala sɔnna ala ka duman nɔgɔya n'u bɛɛ tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na n fa tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na dibifara tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na dibifara n'u b'a fɔ a ma ko bolola dibi fara i ka 1000 minɛ k'i yamana n'o ye merci Wanti. n y'a dɔn baasi foyi t'e la No baasi foyi tɛna yɛrɛ kɔ. nin gɛlɛyaba in na ne ye 1000 d'e ma o nisɔndiya b'i bila min Wa a bɛ diya n ye kosɛbɛ vraiment. o ti baasi ye ɲininkali dɔ de bɛ n bolo n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ yen n'ale ka jan ka sago jiri bɛɛ kɔ jiri jumɛn ye Sɛnɛkɛyɔrɔ la. Bon zira. nin bɛɛ ye 1000 nɔfɛtɔ ko ye ala ka sɛwɛrɛ jira an na merci suri fila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn nin y'an ka tako filanan kɛnɛ ye an ka yala ninnu kɔnɔna na ni jaabi min bolo o kɔnɔna na o jaabi dili kɛnɛ nin y'an ye o kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an bɛ an kanubaw fo an lajɛbaw maa minnu ye an kanu maa minnu bɛ an wele ka kanu kuma fɔ an ye an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka sababu ɲuman fo ni émission in sababu ɲuman an b'a fɔ kosɛbɛ n'o de ye Aseyidi Shorif Usmani Madani Hayidara ni ala sɔnna ma inshallah an ye aw nisɔndiyali min kɛ a bɔla maa min ka dɛmɛ kɔnɔna na o de ye établissement Sako et frères ye n'o de ye Moti ba ale ka dɛmɛ kɔnɔna na ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mamadu Sako ale de ye an wele ka na aw bila k'aw ɲɛnajɛ Sako an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko ala ka sugu ja ala ka laɲiniw sabati n'i bɛ fɛ ka se yan n'i sera Malitel da la n'o de ye Esaso Total fan fɛ n'i ko ka Moti ba ka yɔrɔ jira i la maaw b'i tɛgɛ minɛ ka na jira i la ɲininkali saba de tun bɛ an bolo Moti ba ka yɔrɔ la ɲininkali kelen o kelen n'i tun y'a jaabi 1000 bɛ yan o tun bɛ d'i ma ɲininkali fɔlɔ an ko nin ye fɛn jumɛn de ye ale fan bɛɛ de da ye fɛn dɔ de ye nin fɛn in fan bɛɛ de da ye o ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan an ko kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ yen n'ale ka ja ka sogo jiri bɛɛ kan ɲininkali sabanan tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na ɲininkali kelen o jaabila n'o de ye tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na bamananw n'an b'a fɔ a ma k'a fɔ ko dibifara bolola dibifara o de ye tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na nin de tun ye Tunga ka wulikajɔ ye Mamadu Sako ka yɔrɔ la ni bɛɛ b'a dɔn ko Moti ba ale ka yɔrɔ la ni établissement Sako et frères do téléphone ordinateur dagabanaw ani PC dagabanaw ale ka dɛmɛ kɔnɔna na an bɛ ala ka sɛwɛrɛ jira an na wassalam